Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera se yɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balima Joliba TV News jabarani filɛbaw minnu bɛ ka radio Joliba fana lamɛn Bamako yan 105 murumuru Fufalaki segukaw fɛ yen nɔ radio Joliba lamɛnnen dɔ ye fana min ye Sikaso an bɛ ayiwa an lamɛnbaw fana fo yen nɔ bɔlɔlɔ kana na an ka page Facebook fo ka taa se page YouTube ma limanaw minnu bɛ ka ayiwa ni waati in kɔnɔ n'o ye kunnafoni gafew ye limanaw gafe minnu bɛ sɛbɛn ka se ka jamanadenw kunnafoni ayiwa don o don ni waati mana se nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma an bɛ ye nin kɛnɛ in kan limanaw gafe ninnu k'u lakale aw ye bamanankan na aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na k'a daminɛ Kayi fo Kidali limanaw maliden bɛɛ lajɛlen minnu bɛ jamana fana kɔ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn gafew olu bɔra gafe minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan limanaw min ye Eco welewele ale bi yan l'essor bi yan min bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon ale bi yan le soir de Bamako ale fana bi yan min ye le républicain ale fana b'an bolo kɔrɔ limanaw an bɛna ni fasidi sɛbɛn de lakale aw ye sanga 30 kɔnɔna la jamana kunnafoniw de don mana an b'a fɔ yen na aw danse fasidi sɛbɛn les échos welewele ale kumana limanaw Eco kumana a ye ɲininkali kɛ a ko yalima kurantigɛ banbali min bɛ yen ni ale de kɛlen bɛ ka jamanadenw bila k'u yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔla ni cakɛda in yɛrɛ a na se Mali kuranko kɔrɔ wa limanaw n'a sɔrɔla kurantigɛ banbali n'a na ban wa o de ye ɲininkali yɛrɛ ye nka limanaw minisiri min bɛ kuranko kunna ani jiko min ye madame Bintu Kamara ye ale tun bɛ jabaranisoba sanfɛ n'o ye télévision nationale ye ale tun bɛ a ye kumakan di min ye o kunnafonidilaw ma limanaw ni jateminɛ kɛ kuma minnu bɛ sen na sisan n'o de ye kurantigɛ banbali ye kuran sagoli k'a bɔ yan k'a di yɔrɔ dɔ ma dɔ bɛ heure damadɔ k'a la dɔw yɛrɛ bɛ yen o t'a sɔrɔ fiyewu tile mumɛ bɛɛ lajɛlen limanaw ŋunuŋunukan min ni sababu min fɔlen bɛ o la o de ye ko sonyɛni de bɛ sen na min ye taji minnu bɛ kɛ machine ninnu kɔnɔ k'u lataama walasa kuran bɛ se ka di jamanadenw ma cogo min na a fɔra k'a fɔ ko o ŋunuŋunukanw bɛ sen na limanaw ko taji de bɛ sonya min ye minisiri ye min bɛ kuranko ni jiko kunna Bintu Kamara limanaw a bɛna fɔ ale kɔni ye tiɲɛ don o kuma in na sabu n'i y'a lajɛ a ko a ye kuma yɛrɛ daminɛ ni min ye fasiri n'o ye Eco ka kuma ye a ko tile 4 dɔrɔn kɔnɔna la limanaw k'u ye min jateminɛ o ye k'a fɔ citerne n'o ye mobili belebeleba minnu bɛ taji doni ka nana ye o 59 ɲɔgɔn na ko jateminɛ min kɛra limanaw a yira k'a fɔ ko o de tununa Balenge ani yɔrɔ minnu bɛ yen ni u bɛ kuran di jamanadenw ma n'o ye centrale ninnu ye o ni ɲɔgɔn cɛ a taara mini minisiri ye ɲɛfɔli kɛ a ko ŋunuŋunukan minnu bɛ sen na sisan k'a fɔ de ko énergie du Mali n'o ye EDM ye EDM SA limanaw ale min bɛ yen n'ale de bɛ cakɛda kelen ye min bɛ kuran di jamanadenw ma bi in na a bɛ gɛlɛya kɔnɔna la ka sababu kɛ nin walejugu ninnu ye min ye madame le ministre ye Bintu Kamara a ko min bɛ tali kɛ ni taji ninnu taayɔrɔ wɛrɛ t'u la dɛ limanaw taji ninnu bɛ tunu Balenge ani min ye énergie du Mali ni ɲɔgɔn cɛ taayɔrɔ wɛrɛ t'u la i b'a sɔrɔ taji feerela dɔw de bɛ an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye station ye u bɛ taa yen nɔ walima i b'a sɔrɔ u bɛ taa taji ninnu bɛ taa feere olu ma sɔngɔ nɔgɔ na wa fana a y'a jira k'a fɔ ko o yɛrɛ t'a bɛɛ ye limanaw facture minnu bɛ yen ni olu de bɛ di k'a fɔ ko ayiwa a ye taji feere nin y'a facture ye i b'a sɔrɔ olu fana ko dɔ bɛ fara o fana facture kan sɔngɔ min bɛ d'a kan i b'a sɔrɔ u bɛ tila ka dɔ fana fara o kan tuguni ko EDM SA nin kɔni ni sonyɛni kɛnɛ kan da yɛrɛ de kɛmɛ nin ko in sababu ye n'o ye taji ale ye sonyɛni ye o tɛ dan o ma limanaw min ye
facture minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ k'a fɔ ayiwa nin de feerela ayiwa nafolo filɛ nin ye i b'a sɔrɔ u bɛ tila ka dɔ wɛrɛ fara o kan tuguni ko u ye jateminɛ min kɛ o de ye k'a fɔ facture 52 ɲɔgɔn na ko dɔ de farala o kan jamana n'i y'a sɔngɔ lajɛ nafolo la miliyari 18 o yɛrɛ o t'a bɛɛ ye dɛ maa minnu bɛ taji feere énergie du Mali ma o ye maa 2 dɔrɔn de ye n'o ye fournisseur ye maa 2 dɔrɔn a tɔ yɛrɛ ka ca o la sa ko n'i y'a lajɛ énergie du Mali maa min bɛ taji feere o ma walima u bɛ courant san min bolo ko n'i y'o lajɛ fournisseur u bɛ se 800 ɲɔgɔnna ma 2 dɔrɔn de ka misali fɔra sisan miliyari 18 ɲɔgɔnna o taara bɔ olu nɔ ma ko n'i y'a lajɛ bi o fournisseur kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni énergie du Mali kan ka olu ka juru sara miliyari 600 énergie du Mali kan ka o de bɔ a jufa la k'o di o fournisseur ninnu ma nka madame le ministre n'o min bɛ kuranko ni jiko kunna a ka kumaw la a ko nin ko in nin tɛ se ka kɛ fiyewu ni ɲangi ma ta a ko fɛɛrɛw kɔni tigɛlen bɛ bi fɛɛrɛ caman jamana k'a jira k'a fɔ ko ni maa min bɛ yen n'ale yera nin tarama ko ninnu na sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ ka don énergie du Mali yɛrɛ kɔnɔ ka furanna ta k'a furan k'a jɛ pas-pas maa maa bɛ yen ko sɛgɛsɛgɛli kɛra ko e bɛ nin kulu in kɔnɔna la walima taji suɲɛ walima ka facture ka dɔ fara a sɔngɔ kan walasa ayiwa u ka se k'u ta sɔrɔ madame le ministre y'a jira k'a fɔ ko dan bɛna sigi a la u ye baaraw yɛrɛ daminɛ ka ban baara ninnu sabu ko taji min bɛ suɲɛ o taji in u bɛna fɛɛrɛ tigɛ ka se ka o yɛrɛ ka a taabolo yɛlɛma a bɛ fɔ fɛn dɔ ma ko fil fil o de ye taji sugu wɛrɛ ye min yɛrɛ ni gasoil tɛ kelen ye i b'a sɔrɔ ni ale kɛra mansinba ninnu kɔnɔ k'a latama o nafa ka bon kosɛbɛ wa ale tɛ tiɲɛ joona ale bɛ mɛn mansin ninnu kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko u ni baarakɛɲɔgɔn dɔw ye bolonɔbila sɛbɛnw kɛ ka o kɔntaraw bila sen kan o yɛrɛ baara bɛna daminɛ ka ban min bɛ tali kɛ o taji ninnu o bɛna ta ka bila an ka mansin ninnu kɔnɔna la wa o taji ninnu mana na énergie du Mali ta ye min ye a b'o sɛbɛn k'o bila fɛn tɛ fara kan fɛn tɛ bɔ a la hali n'a sɔrɔla ko taji ninnu caman bɛ yen ni a nana a bɛ lasago yɔrɔ min na a na lasago ye ni u mago jɔra min na u b'a dɔn min b'u bolokɔrɔ min dira u ma fana o hakɛ dɔnnen don madame le ministre y'a jira k'a fɔ ni fɛɛrɛ jɔnjɔn ninnu bɛɛ bɛna tigɛ u ka sɔrɔ ka wulikajɔ kɛ u tɛna fɔ ko kurantigɛ kɔni ko a bɛna ban pewu dɛ nka kurantigɛ k'a daminɛ bi araba yɛrɛ la jamana fo ka taa se don min na ko kurantigɛ ko dɔ tɛna bɔ a ko la sabu ni fɛɛrɛ minnu daminɛtɔ filɛ nin bɛna kɛ sababu ye ka dɔ bɔ kurantigɛ banbali in na o la ko EDMSA madame le ministre y'a jira k'a fɔ baarakɛla minnu bɛ yen sisan o minnu yɛrɛ bɛ yen ni dɔw bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la ko sɛgɛsɛgɛli min bɛna kɛ i taara sɛgɛnlafiɲɛbɔ la o i bɛ baara la o wele dakan bɛna bila bɛɛ ma ni baarakɛla minnu filɛ n'u tɛ hami ni jamanadenw ka lafiya ye fo olu yɛrɛ k'u na wele k'u ɲininka nin kɛra kun jumɛn na jamana foroba nafolo walima jamana cakɛda k'a buruja nin cogoya la ka jamana tɔgɔ tiɲɛni ni cakɛda kelen ye madame le ministre ko a ko kɔni dan bɛna sigi a la n'i y'a lajɛ madame le ministre ko nin kalo in yɛrɛ fɛɛrɛ ninnu bilala ɲɔgɔn kan nin kalo in n'o ye nin octobre kalo in ye wa ko fɛɛrɛ minnu don jamana a bɛna kɛ sababu ye énergie bɛ gɛlɛya min kɔnɔ madame Bintu Kamara ka ɲɛfɔliw la ka se ka énergie du Mali k'a bila a minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ n'o de ye ka courant di jamanadenw ma k'a sɔrɔ ni basi foyi ma bɔ a la jamanaw nin de ye kunnafoni ye dɛ an ye nin bɔ Eco welewele kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko l'essor jamana ka fasiri ye ale ye jamanaw ko min ye kelenya ani bɛn ni lakanako bɛ se ka sabati Mali kɔnɔna la jamanadenw bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn faamuya ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na kuma saba tun bɛ yen o fɔra min ye ministre Alihamdu Agi Iyen min bɛ an ka kunnafoni ko ani an ka jamana yɛrɛ cakɛda yɔrɔw bɛ se ka ɲɛdan kura sɔrɔ cogo min na a na kɛ ale de ye an ka laadala kunnafonidilaw n'o ye Ereco Tradi maaw ye min bɛ tali kɛ u ka bureau national a y'u bisimila jamanaw kuma min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ u ka hakilila falen na o de ye ko min ye Mali mago bɛ bɛn na bi Mali mago bɛ kelenya la
malidenw bɛɛ lajɛlen mɔgɔ bi ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o dun tɛ sabati fiyewu jamanaw fo kunnafoni ɲuman ani kuma ɲuman ka tɛmɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ le sɔrɔ ka kunnafoni la a ko minisiri min bɛ an ka kunnafonidiko kunna Alhamdu Ag IN a ye bureau national min bɛ min ye réseau des communicateurs traditionnels pour le développement du Mali RECOTRAD maanaam k'u bisimila kuma kɛra min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɔra ka kuranko kuma min fɔ sisan o fana bɛ a ko hukumu kɔnɔ sabu ko jamanadenw tɔɔrɔla kuranko la min ye RECOTRAD ye a ko ko fo ka se u yɛrɛ bɛ minisiri min ka lahalaya n k'a fɔ yamaruya kɔnɔna la u ser'o ma ka se ka kuma in ɲɛfɔ minisiri kɔni ka kuma la bi bi in na ko jamana bɛ lakanabaliya kɔnɔ jamana bɛ lahalaya dɔ kɔnɔ bi a ka gɛlɛn ko nka Alhamdu Ag IN ko jamana ɲɛmɔgɔw ma saliya ka se ka min ye jamana ye a kana dɛsɛ a yɛrɛ kɔrɔ o kɛra jamanadenw minnu bɛ forobaca la olu ka saraw a kɛra jamana yɛrɛ ka jɔ a jɔsen na lakanabaliya min bɛ yen ka se ka o kɛlɛ ko kuranko kuma min filɛ nin ye o fana kuma fɔra fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ a la min ye Alhamdu Ag IN a ko kuma maa dɔw bɛ yen olu bɛ kuma dɔw la kuma lankolonw la jamana kɔnɔna la ka se ka siyaw ta u tɔgɔ ma ko i b'a sɔrɔ a dɔw bɛ yen n'u m'a fɔ ko suraka u b'a fɔ ko arabu walima u b'a fɔ ko fila ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɔrɔn fan fɛ ko ninnu de bɛ kɛlɛ la ko wa ko ninnu de kɛmɛ ka muruti farida jamana kama Alhamdu Ag IN ko n'i y'a ye a ye RECOTRAD bisimila bi RECOTRAD jɔyɔrɔ ka bon nin na kosɛbɛ u kan ka jamanadenw kunnafoni ka kuma f'u ɲɛna basigi kumaw k'a fɔ ko malidenw de bɛ nin siya minnu fɔlen filɛ k'olu ta u tɔgɔ ma maa minnu bɛ nin kuma kɛ olu tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka jamana bila gɛlɛya kɔnɔna la walima ka jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn ma ni nin kuma fɔra a tɛ fɔ ko siyaw yɛrɛdama bɛ ɲɔgɔn na dɛ a fɔ de ko gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ n'i y'o fɔ dɔrɔn basigi bɛ se ka na nka k'a fɔ de ko i bɛ siya dɔ ta k'olu don ɲɔgɔn na Alhamdu Ag IN ko a bɛ wele bila min ye RECOTRAD ma a ka se k'i jɔyɔrɔ fa nin ko in na kosɛbɛ o bɛ kɛ ni min ye u ka kuma o kuma la u sigira yɔrɔ o yɔrɔ kuma dir'u ma yɔrɔ o yɔrɔ u ka se ka nin kuma fɔ ka jamanadenw k'u bilasira ka f'u ɲɛna k'a fɔ Mali jamanadenw tɛ ɲɔgɔn na dɛ gɛlɛya de bɛ Mali kɔnɔ wa jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka fura sɔrɔ gɛlɛya ninnu na a kɛra lakanako ye o a kɛra fɛn o fɛn ye Alhamdu Ag IN y'a jira k'a fɔ fana ko kuranko kuma min filɛ nin ye a y'a jira k'a fɔ ko jamana ye nafolo caman de don kuranko in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la taji gazuwali san 2022 a ye misali ta o dɔrɔn kan ko jamana ye yamaruya di miliyari 106 miliyari 100 ani miliyari 6 ko k'o de don kuran na kuran kana se ka tigɛ jamanadenw na nka o n'a ta o ta limanaw bɛɛ ɲɛ bɛ min na bi o ye wasakɛ Alhamdu Ag IN y'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi colonel Asimi Goita min bɛ furanjɛla fanga kunna ko a yɛrɛ de wulila k'i jɔ nin ko in na ka se ka min ye kuranko in ye fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na o kɔsa in na ko délégation ba dɔ taara Rusi jamana kan walasa kuranko gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ ka se ka fura sɔrɔ a la Alhamdu Ag IN ko nin bɛɛ ye fɛɛrɛ dɔw de ye jamana bɛ ka fɛɛrɛ minnu ɲini bi min ye RECOTRAD u ka kuma lasela Amadu Daga Mayisa ale kɔni ye kuma ɲumanw fɔ kuma minnu n'a ye o lase minisiri yɛrɛ ma k'a jira k'a fɔ ko u bɛna kuma o kuma bɛna bɔ u da nin kɔfɛ o de ye basigi kuma ye jamanadenw ka se k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ yen sisan ni fara ɲɔgɔn kɛra a dɔ bɛ dɔ la fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ gɛlɛya ninnu na jamanaw ale lesɔrɔ kelen in ka kunnafoni na jamanakuntigi ka waleɲumandɔn baaraw ani ka jamanadenw dɛmɛ ni o y'a ka œuvre sociale ninnu ye ko jamanaw min ye dialyse maa minnu bɛ yen ni bana b'u la n'o ye dimi banaw ye yɔrɔ machine min bɛ yen n'u kama ko dialyse ale de bɛ o bana ninnu furakɛ k'u bɛna a yɔrɔ 3 dayɛlɛ Bamako yan nɔ sɔɔni yɛrɛ a tɛna mɛn min bɛ tali kɛ nin yɔrɔ kofɔlen minnu filɛ nin ye jamana a jala k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ni ko dɛsɛ bɛ olu la yɔrɔ dialyse de bɛ olu dɛmɛ kosɛbɛ u ka bana ninnu na min bɛ tali kɛ centre 3 ɲɔgɔn na k'o bɛna sigi Bamako yan nɔ sɔɔni dɔrɔn a bɛna bila sen kan wa a bɛna kɛ sababu ye jamanaw ka degun bɔ nin banabaatɔ ninnu kan minnu bɛ yen ni ko dɛsɛ bɛ u la bi walasa jamanakuntigi colonel Asimi Goita
ale yɛrɛ yamaruya di maa minnu b'a kɛrɛfɛ nin baara minnu na ka se ka wuli u ka t'u ɲɛda ayiwa dialyse kɛyɔrɔ minnu bɛ Bamako yan i n'a fɔ Bamako sigida 5nan quartier Mali la Lafiyabugu sigida 4nan dialyse kɛyɔrɔw bɛ yen ani génie militaire kɔnɔna la u ka se ka t'u ɲɛda o dialyse kɛyɔrɔw kan o baaraw bɛ lahalaya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye génie militaire ta ye R+1 ani Lafiyabugu R+2 a jala k'a fɔ yen a dialyse minɛnw bɛɛ bɛ baara la bi i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na kunnafoni min ni o dira n'o de bɛna kɛ maaw lafiyada ye o de ye ko dialyse kɛyɔrɔ 3 wɛrɛ bɛna dayɛlɛ Bamako yan nɔ mana min bɛna kɛ sababu ye ka se ka banabaatɔ ninnu minnu bɛ yen ni rɛnko dɛsɛ b'u la ka se ka furakɛli kɛyɔrɔ sɔrɔ min ye capitaine Sidi Baba Kulubali centre de dialyse min ni ale bɛ o koɲɛ kunna a ye kunnafoni di k'a fɔ ko nin bɛna kɛ sababu ye limanaw jama caman min bɛ bi ni olu mago bɛ dialyse la k'a kɛ ka se ka u ka dialyse kɛyɔrɔ nɔgɔya ni jateminɛ fana kɛ min ye hali finitigi minnu fana bɛ yen ni kɔlɔlɔ ye olu sɔrɔ jamana lakanani na i b'a sɔrɔ olu fana mago bɛ nin dialyse kɛyɔrɔ ninnu na ko baara bɛna kɛ sababu ye ka olu fana lafiya kosɛbɛ limanaw mansin kura minnu nana sisan a jarala k'a fɔ ko mansin ninnu ɲɔgɔnna yɛrɛ tɛ an kɛrɛfɛ jamana ninnu i b'u yaala i tɛ mansin ninnu ɲɔgɔnna ye ka sababu kɛ ko mansin kuraw don wa limanaw u ka baara a nafa ka bon kosɛbɛ i n'a fɔ a yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn docteur Samba Konate ale fana y'o sɛbɛntiya cogo min na limanaw nin de ye kunnafoni ye an ye nin bɔ l'essor kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra ye limanaw fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko nouvelle horizon ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko min ye CNT conseil national de transition an ka député minnu bɛ furancɛla fanga jɔyɔrɔ la bi n k'a fɔ députéya jɔyɔrɔ la bi ko nouvelle horizon ka bi kunnafoni la CNT ɲɛma n'o ye colonel Maliki Jawo ye maa 4 b'a ka CNT in kɔnɔ ye a ye olu ka baaraw bulon fɔlɔ tile 30 ɲɔgɔn na olu maa 4 u ka saraw u bɛ tigɛ wa kɛrɛfɛ sara min n'o ye prime ye o fana bɛ tigɛ tile 30 k'a sababu kɛ mun ye limanaw ko ni maa 4 minnu filɛ nin ye i b'a sɔrɔ ayiwa baara min bɛ ka kɛ sisan octobre kalo kɔnɔ n'o y'u ka session d'octobre ye limanaw u ti ye olu kɔni u ti ye nka u ti ye kun min fana na o ma se ka dɔn ko min ye coordination des mouvements de l'Azawad yɔrɔ ale maa mafalenba dɔw olu fana ka baara kun gulonna olu tun bɛ jɛkulu kɔnɔna la n'o ye conseil national de la réforme du secteur de la sécurité olu fana ka baara gulonna waati tɛmɛnenw na nka turu sera maa min ma sisan nouvelle horizon ka fɔ la o de ye conseil national de transition Maliki Jawo ale filɛ nin ye ka na a yɛrɛ ka baarakɛɲɔgɔn maa 4 ɲɔgɔn na minnu bɛ yen ni a yala k'a fɔ u ti ye jɛrɛw kɛnɛ kan session d'octobre min n'o bɛ sen na sisan u ma ye wa u ma ye kun min na o fana ma se ka dɔn maa kofɔlen ninnu ye Mohamed Ag Intala ale ye Kidal Amenokali ye min bɛ tali kɛ Mohamed Ali Ag Matahel conseil supérieur de Kel Harazaf ale y'o ɲɛmaa ye hakili Ag coordination des mouvements de l'Azawad min ye Boubacar Sidik Taleb Sidi Ali mouvement arabe Azawad jamanaw ninnu de ye maaw ye minnu bɛ yen ni CNT ɲɛmaa colonel Maliki Jawo y'a jira k'a fɔ u ka baaraw a bɛ gulon fɔlɔ sabu baara minnu bɛ sen na n'o ye octobre kalo session ye ko u ti ka ye o kɛnɛ kan hakilila in taara octobre kalo tile 23 ntɛnɛn tɛmɛnen yɛrɛ ko yamaruya dira commission de sciences ma minnu bɛ session ninnu ɲɛmɔgɔyaw la k'a f'u ɲɛna ayiwa ani questeur n'o ye wari marala ye ko hakilila min talen filɛ nin ye ko k'a don ba la i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na limanaw i n'a fɔ premier ministre yɛrɛ ale tun ye nin baara kelen kɛ don tɛmɛnenw na docteur Sogɛl Kokala Mayiga ka ɲɛsin coordination des mouvements de l'Azawad SEMA i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛ la cogo min na limanaw jɛrɛjɛkulu min bɛ yen ni ale de bɛ an ka lakana ko koɲɛw kunna n'o ye réforme du secteur de la sécurité ye a jala k'a fɔ ko SEMA maa dɔw fana tun bɛ yen olu fana ye hakilila dɔw bɔra SEMA maaw yɔrɔ limanaw bɛnkan sɛbɛn min bɛ yen n'o ye accord pour la paix ye u y'u fosi ka bɔ o la u ma foyi fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye ka tila ka kɛlɛ yɛrɛ k'a fɔ de an ni jamana bɛ kɛlɛ la bi ka tila ka min ye jamana finitigiw ye
ka kɛlɛbaga olu ma u ka kanw an'u ka pankurunw ka ayiwa ko bɛɛ lase olu ma bi o de la o coordination ni Mamadu Lazawadi Sema a bɛ se maa 10 ɲɔgɔnna ma olu fana bɛ nin lahala in kɔnɔna na bi limanaw ni ayiwa ninnu gɛnna ka bɔ ninnu ka baara jɔra fɔlɔ CNT kɔnɔ nka ko CNT maa dɔ fana bɛ yen ayiwa ale kɔni ye walan sɛmɛ k'i yɛrɛ bila sariya ka bolo kan min ye affaire min bɛ sen na n'o de ye nafolo kasabi min n'o tununa Assemblée nationale kɔnɔ Ibrahim Boubacar Keita ala ma hinɛna ale ka waati la ko n k'a fɔ Mamadu Jarasuba ale de koɲɛ don ale de ka kuma de bi yan ko yanni ale ka kɛ gɛlɛya ye ale tɛna kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin nin ko in ma ko a ye walan sɛmɛ min bɛ tali kɛ ka bɔ CNT kɔnɔna la k'i yɛrɛ bila sariya a ka bolo kan walasa n'i y'a lajɛ yɔrɔ sariya wulilen bɛ bi fo ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ Assemblée nationale san 2013 ka n'a bila san 2020 na a yala k'a fɔ ko maa 2 yɛrɛ olu bɛ bolola nin waati in na ko siratigɛ la Isaka Sidibe Assemblée nationale ɲɛmakɔrɔ don n'u k'a ma ko Isaac ka taa se Mamutu Ture di Bavier ale tun ye warijatela ye comptable don ninnu bɛɛ lajɛlen minɛna kabi utu kalo tile 9 tɛmɛnen u bɛ mandat de dépôt la nin waati in na ka sababu kɛ ko u tɛgɛ sera foroba nafolo ma atteinte au bien public limanaw Mamadu Jarasuba ale bɛ tɔgɔ fɔlen bɛ ko in na kosɛbɛ nka yɔrɔ CNT ka briefing b'ale kan ale de ko sisan ko in kɔni ale tɔgɔ bɛ ka fɔ a ko la ale tɛna kɛ maa ye bi ko a tɔɲɔgɔnw minɛna olu bɛ kaso la ale kɔni sigilen bɛ ale bɛ CNT kɔnɔ k'a fɔ de ko ale tɔgɔ bɛna tiɲɛ nin ko in na Mamadu Jarasuba ko ayiwa ale na walan sɛmɛ k'i yɛrɛ bila sariya ka bolo kan a dun jalala k'a fɔ nafolo min tununa a ko la a bɛ se miliyari 10 ɲɔgɔnna de ma Mamadu Jarasuba ko a y'i yɛrɛ bɔ briefing ba in kɔrɔ k'i yɛrɛ bila sariya ka bolo kan ko fasiri ka nin ka kuma la ko Mamadu Jarasuba sɔrɔlen u fɛ nɛgɛjuru sira fɛ a ma sɔn ka i da don ko in na k'a walawala nka a kɔni ko ayiwa ale kɔni tɛna kɛ gɛlɛya ye nin ko in na bilen kunnafoni de ye nin ye jamana an ye nin bɔ face de sɛbɛn nouvelle horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la limanaw n'an bɔra yen an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kibaruyaw fana bɛ yen nɔ a jala k'a fɔ Muritani jamana kɔnɔna la u ka jamanakuntigi kɔrɔ ko ale ma ɲangi ka bila san 20 kaso la min ye Mohamed Ould Abdel Aziz ye Muritani jamana mara n'i ye jateminɛ kɛ k'a daminɛ san 2008 ka n'a bila san 2019 n'i y'a lajɛ ko kunnafoniw bɛɛ sɔrɔla u ka sariyatigiw fɛ min ye magistrat Ahmed Ould Mustafa k'a ye Mohamed Ould Abdel Aziz a y'a jalaki k'a fɔ ko jamanakuntigi min bɛ yen bi ni maa ma deli ka ɲangi jalaki ma deli ka bin jamanakuntigi kan ni o de ye nafolo ŋanamu ye ka nafolo ta k'a k'i yɛrɛ ta ye i yɛrɛ ka sara tɛ min bɔ jamanaw ka nafolo kasabi ta ka i yɛrɛ kunfa n'a ye k'i yɛrɛ kɛ bana ye k'u ka jamanakuntigi min filɛ n'o ye Mohamed Ould Abdel Aziz ye ale ɲangina o de sababu la jamanaw a ka kiiri o tigɛra kunungo tarata san 20 kaso o de dara a kunna n'o ye Mohamed Abdel Aziz ye san 66 ɲɔgɔnna a b'o de la bi n'i y'a lajɛ kabi san 2008 ka n'a bila san 2019 la fo ka n'a bila nin waati in na Muritani jamana ale bɛ farafinna woroduguyanfan ani Sahara a b'o ni ɲɔgɔn cɛ jamana a jala k'a fɔ kabi janvier kalo tile 25 ale kelen tɛ sabu maa 10 ɲɔgɔnna a ka premier ministre 2 o b'a la homme d'affaires n'o ye sɔrɔ bosobaw ye olu fana b'a la fo ka taa se foroba cakɛlaw ma olu fana bɛ a ko hukumu kɔnɔna la jamana waati yɛrɛ kama a jala k'a fɔ ko euro wari miliyɔn 67 ɲɔgɔnna o de ye ŋanamu u ka nin jamanakuntigi in fɛ ka n'a bila jalaki binna ka san 2021 marisi kalo la ko kiiri kɔni tigɛra kunungo tarata san 20 kaso o de dara a kan jamana an ye nin bɔ face du semaine le soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la an bɛ fasiri lakalili kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ min ye républicain ye ni kunnafoni bɛ a kɔnɔna la ko an ka samata sɛgɛw caman de tun bɛ yen minnu kun bananen bɛ nin waati laban in na nka ko bɛɛ bɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ min bɛ tali kɛ kalo damadɔ yɔrɔ Coupe d'Afrique des Nations an n'o tɔ tora kalo damadɔ de ye a ɲɛbila ndolantan minnu tun bɛ ka kɛ n'o ye éliminatoire ye
coupe du monde min n'o o fana ɲɛbilandolantanw bɛ ka kɛ ko a jarala k'a fɔ an ka samata sɛgɛw minnu bɛ yen ni olu kun bananen bɛ jamanaw ni maaw kun hakili t'a la k'a fɔ olu bɛ se ka ndolantan a caman de bɛ yen bi k'u y'u yɛrɛ sɔrɔ dɔgɔkun laban yɛrɛ la u caman yɛrɛ u ka ndolantankuluw kɔnɔna la nanzara jamanaw la a jarala k'a fɔ hali n'a sɔrɔ an ka ndolantana min n'ale bɛ attaquant don Ibrahima Kone a bɛ jɛkulu min na u k'a ma ko Almeria Espagne jamana kan ale kɔni tɛna ye nka ale joginda min b'ale la sabu a kini sen dugumana yɛrɛ o de opéré la a jarala k'a fɔ nka tɔ minnu bɛ yen i n'a fɔ Musa Jɛnɛpo Standard Liège Cheikh Doucouré Yves Bissouma Lassana Coulibaly Amadou Haidara Red Bull Leipzig ninnu kɔni bɛna se ka ye kɛnɛ kan a jarala k'a fɔ ko dɔgɔkun laban tɛmɛnen na Red Bull Leipzig Amadou Haidara ayiwa ale yɛrɛ ye i jɔyɔrɔ fa a ka ndolantankulu kɔnɔna la kosɛbɛ olu taara Darmstadt u taara olu gosi 3-1 min bɛ tali kɛ tile 11 min n'o fana bɛ sen na ni ye jateminɛ kɛ Ligue Belge Standard Liège ale ni Anderlecht olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ 3-2 ko kari tɛmɛnen min ye Musa Jɛnɛpo ale fana ye i jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ a ka tɔn kɔnɔna la min ye Masajo Haidara Racing Club ani Lens ni ɲɔgɔn cɛ olu fana y'a jɔyɔrɔ fa ye kosɛbɛ jamanaw fo ka taa se ayiwa min y'an ka ndolantana minnu bɛ yen i n'a fɔ Ali Bilal Touré Atlanta ko ale fana joginen bɛ nin waati in na nka nin b'a jira k'a fɔ ko an ka samata sɛgɛw jamanaw yɔrɔ laada min bɛ an ka jamana kan yan Mali jamana Coupe d'Afrique min n'an yera o kɛnɛ kan jamanaw a hakɛ yɛrɛ ka ca kosɛbɛ nka ko Mali ye tɔgɔja kelen min sɔrɔ Coupe d'Afrique la o ye Yaoundé 1972 an kɔni an taara an jɔ fo jɔnjɔba kɛnɛ kan nka Ala ma se ka gɛrɛsɛgɛ di an ma nka ko ɲinan kɔni a bɛ n'a fɔ samata sɛgɛw u kalikan don min ye walanba ye ka se ka nana ye an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka o ni sababa bɛn Musa Samba Jalo ka fasiri dɔ limanaw an y'a sɔrɔ républicain kɔnɔ a bɛ dansigi kɛ fasiriw lakaleli la bi ni Ala sɔnna sini gafe kuraw mana bɔ an bɛ ye nin kɛnɛ kelen in kan k'olu lakale a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. InFashion k'aw ye togo ɲɛ. InFashion ni aw mago bɛ qualité la.